Ana, Mila. Ya. Imu mana sama? Imu mana sama? Allah. Amallah. Bafi. Ha? Ça va? Ça va, anti. Abdogoli. Wa. John est né Rafi. Mbora duma ko ibe sanche la. Ah, tu m'aimes. Wallahi ci gelen pare be mbulu re. T'as dit ça. Ah, Bafi. Ahmed. Nam. Ni ay serifi en bashite. Depuis kunu an bɔra sorti na ne na sɔrɔ maram degunin ba de don wallahi n taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la olu ye ordonnance dɔw sɛbɛn ka di yan cɛnni yɛrɛ yɛrɛ la foyi tɛ ne bolo se foyi tɛ ne ye n nana n'a sɔrɔ i bɛ se ka 20,000 di yan n ka taa ni maram ye dɔgɔtɔrɔso la. Ah, tiɲɛ la Bafi, i ma bɛn i sen ma. I ma bɛn i sen ma dɛ parce que ne ka simanw natɔla ne ka mobili ye choc kɛ cɛ ne ye min don la ka ca miliyɔn 1 i b'a dɔn hali sortie in na ne ye min ci a ka ca 200 donc i ma bɛn i sen ma bi foyi tɛ ne kun a lajɛ cogo wɛrɛ la quoi. An ka kɛ sa hali ni b'a juru don na n bɛ tila k'a sara wallahi. Bafi tiɲɛ yɛrɛ la fɛn tɛ ne kɔrɔ sisan parce que tiɲɛni digira ne ka nafolo la dɔɔnin quoi i ma ye foyi tɛ n kɔrɔ sisan i bɛ se k'a lajɛ i bɛ taa ka na kɔfɛ. Ahmed k'i ka juru de donna. Ne ko Bafi e tɛ fɛ ka faamuya de wa n t'a di i y'a mɛn n ko foyi tɛ n kɔrɔ a kɛra cogo di cɛ fantan yɛrɛ de ka ko ka ca quoi. N y'a faamu. ne yɛrɛ muso furu ka d'i ma a t'e la o mɔgɔ min ɲayɔrɔ ye ne la a b'o de la n'importe quoi. Ana. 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 Ana uliza Ana. Ana uliza Ana. Ana zona ta ni kiri. Ana. Allah mɔgɔ kelen kun bɛ ne bolo e y'o fana minɛ ne la ale de kun bɛ ne fa jɔyɔrɔ la a kun bɛ ne ba jɔyɔrɔ la wa a tun bɛ n furumusoya jɔyɔrɔ fana la
ala e o kelen fɛn minɛ ne la ala hali kun an fila bɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ nafa foyi tɛ ne ka ɲɛnamaya la bilen wallahi hali ne ka sa Ça va? Ok. Bafintea? Oh, Bafino. Et où est-ce Ah, moi c'est qui donne. Chèque de dos. Hein? Chèque. Ma fille. Agraf mare. Kor basitila. Ni e ko ni. Wallahi ni ne yere. Ini fama sa. Wallahi agraf mare. Basitila. Basi foitila. Ah, Dieu merci. Ini tunu sa. E ka tam? Bon, e ka bitigila. Bitigila. Ah. Ça tombe bien. Ne donge do angata do. Kado. Oh. Sek. Ma fille. Chakira tunire. Wallahi no kera mine. Ha? Ira du. Basi foitina. Ah, donc il va na bitigin ni la quoi. Ah, OK. Oh, madame Ekoko, madame te maseki ka kuma fam. Madame te chugudi. Bon, madame ti parce que bana do de madame so. Bana ya so. Mangle moyen to mangle moyen drone ko mene la quoi. Donc war kunti ko. War fo fe ko de ne duna ka finge ka jeke ka do ça veut dire que kunda balima kunda signo kunda ne ma foi quand je le fui ma so do be ko warti bon nga bol la wani la ngom ta war ni na la soro ala kalfam na la on ko magana bu sam bitigila. OK. Ben depuis au kera ma muso wera fru. Depuis au kera baratene bulu memunge muso fru to godi si fuitini. OK. Problème ta la Bafi. Il be teria la abe santia mambo 600. Oui. Il ne takera ina fo badia. Ni ne maseka minke ne ta don ibnu ke mokomi. Na fora ko ni ne terike soro ne badi terike soro. Donc abina fo ayde ere de soro. No kon me mi fini no. Na ya soro. Tu as la possibilité ka muso wɛrɛ furu n'i bɛ se ka muso wɛrɛ furu wa ni kan b'i ni muso cɛ et puis kan bɔ muso dɔ nɔfɛ min y'a dépense n'a fɛn ninnu ye ne yɛrɛ bɛ n jɔ n'o bɛɛ ye min y'a dépense n'a fɛn mun ye ne yɛrɛ bɛ n jɔ n'o bɛɛ lajɛlen ye ne bɛ n jɔ n'o bɛɛ lajɛlen ye e k'i kan bɔ dɔrɔn e k'a tɔ to ne ma i y'a faamu. C'est que son kene. Bon, les teriya ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen Bafin teriya ka kɔrɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ne teri de ye ne baden de ye ne fɛn bɛɛ lajɛlen de ye donc ni ne ma min kɛ a b'i n'a fɔ ne ye n yɛrɛ jɛ i y'a faamu donc a bila i kunna k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen i y'a faamu voilà i ko k'i ka so bɛ niveau jumɛn la. Ne ka so bɛ kɔfɛla la. Kɔfɛla la OK problème t'a la n bɛ taa donc n bɛ tila ka na n bɛ taa ɲɛ da so kan donc a ko tɔ bɛ kɛ cogo min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye i y'a mɛn. I ci. Problème t'a la merci beaucoup. Ala ka teriya to. Amina Ala ka balimaya to. I ka numéro je sais k'i ka numéro dɔn. OK. OK. Nye wa binan depo ki kun. Wa binan. I b'o kɛ ka fɛn dɔ kɛ fɔlɔ. I y'a mɛn. An ti tiɲɛ. N'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. I y'a faamu. Merci beaucoup. Ala ka balimaya to. Amina yarabi. Inshallah. A tɛ mɛn i bɛ ɲɛ tuguni n'Ala sɔnna ma. Diɲɛ kosɛbɛ. Awɔ.
adamadenya ma nɔgɔn bi e muso bana e ka wari ɲini balima ma sɔrɔ min bɛ jɔ e jigi kɔrɔ k'i muso furakɛ ye bi adamadenya ye baara ye dɛ. Fati i kelen sigilen bɛ yan dɛ. Walayi n bɛ hakili jagabɔ la dɔɔni. Ne yɛrɛ kun mago kun bɛ la. N ko komi mariage kɛra an filɛ kalo kelen de la e ma foyi fɔ ne ye i yɛrɛ kan ani fɛn min ka di ye ni fɛn min man di ye ni kan ka nin kɛ ni man kan ka nin kɛ ne tun b'a fɛ i k'i da don i yɛrɛ la ka dɔɔni fɔ ne ɲɛna i kan walasa ne k'i kan ko ɲuman n'a juguman dɔn. Ne hakili la furu kɛra kalo kelen de sisan ye. Bon ne bolo n'an bɛ ka taa i bɛ ne dɔn mais kalo kelen kɔnɔna la ka ne dɔn cɛ o ma ɲi ne ma dɛ. An ka taa dɔɔni dɔɔni n'an bɛ taa dɔɔni dɔɔni dɔrɔn an bɛ se ko nin ye badabada de furu ye badabada de an ka taa n'an bɛ ka taa i bɛ ne dɔn se kɔni tɛ ne ye ne ye fantan ye i b'o dɔn ne yɛrɛ la a ma se ne k'o f'i ye ne kɔni i kɛra ne furumuso ye ne bɛ n'i minɛ i n'a fɔ sɛfan k'i minɛ ka ɲa n se ye fɛn o fɛn ye n b'o k'i ye i tɛna jiginna foyi sɔrɔ ne la i mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn la a fɔ ne ye n'a se bɛ ne ye n b'a k'i ye i yɛrɛ bɛ ne ka cogoya bɛɛ dɔn a ma se ne ka foyi f'i ye ne yɛrɛ kan ne kɔni ne ye fantan ye se foyi tɛ ne ye mais min bɛ n bolo ni n bɛ se k'o k'i ye n b'o k'i ye. A diyara n ye komi i yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na furu ye badabada ye furu ye hinɛ ye furu ye bonya ye furu ye k'aw tunu ɲɔgɔn na furu dabɔlen majigi fana kan o de kama ne tun bɛ fɛ k'a dɔn fɛn min ka di ye fɛn min man di ye komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na furu ye si baara de n'an bɛ taa an bɛ ɲɔgɔn dɔn nka i k'a dɔn k'a fɔ ko ne ma k'i fɛ fɛn kama wa ne ma furu i ma wariko kama i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na furu ye hinɛ bonya ani sutura de n'o tɛ furu la nafa t'a la ne kɛr'i fɛ ala y'i diya ne ye ka ne k'i sigi ɲɔgɔn ye wa ne tɛ fɛ i ni ne ka tigi ɲɔgɔn na n'i ye fantanya ye maa si tɛ faama ye ala ka n'an dɛsɛ an dayirimɛ kɔnɔ dɔrɔn ala k'o nɔgɔya i ye ni ala sɔnna ma ne fana t'i fɛ ka fɛn fosi kɛ ne min don i gasi la wa ni n donn'i gasi la fɛn o fɛn na i b'a fɔ n ɲɛna ni n jo t'a la n y'a kɛ ka da dalu min kan n'o fɛnɛ f'i ɲɛna. N y'a mɛn i ka nin kuma diyara n ye kosɛbɛ nin jigi sigi la kosɛbɛ a diyara n ye ala ka furu ɲɔgɔnya to ne bɛna kɔnɔna la. A kɛra fama ye dɛ. O kɛra dɔɔni. K'an bila tan. Vraiment. Depuis mariage kɛra hali ka nin ɲɛda ye muso kan. Non vraiment i b'a dɔn baara de cayara o de kama. Baara caya cogo o cogo ti miiri k'i muso fana b'i kɔ. Ça c'est vrai n jo t'a la. Mɔgɔ tɛ ka muso furu ka tunun a la. Non o tɛ kɛ sinon ni Bafin bɛ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ. Depuis sisan Bafin ka ko ka ca dɛ. I b'i a minɛ ka ɲɛ dɛ o bɛɛ la n terikɛ sɛbɛ don depuis an fitinin an bɛ ɲɔgɔn fɛ ne kɔni bɛ min ɲini i fɛ i b'a minɛ i b'a don i sogo ni gɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ i b'a kɛ a dɔn i furu cɛ ye fɛn minnu bɛ yen n'olu man d'a ye donc i b'olu éviter donc fɛn minnu ka d'a ye i bɛ to k'olu k'a ye sɔn i b'a dɔn ni muso bɛ cɛ nɛgɛ i b'a dɔn cɛ bɔ man di o ka jɔ kɔnɔ awɔ n'ala sɔnna ma o bɛ diya n ye komi fɛn ninnu n y'a décidé n k'i jɔ n ka don k'i ye fo bi n ko sinon n ko e bɛ ne faga da na bi parce que n famana yan ma. Depuis mariage kɛra min ye. Vraiment. A diyara n ye yɛrɛ. Merci beaucoup. An tɛ dɔɔni sigi. Bon komi ci dɔw bɛ n bolo n bɛ taa olu ɲɛnabɔ donc kɔfɛ ni n bɛ fɛn don min na an bɛna te sigi inchallah. Ok Bafin n bɛ taa
ci dɔw la awɔ donc an bɛ tila ka ɲɔgɔn fɛ kɔfɛ ouais ok d'accord ma ɲi bila da la ne problème t'a la non n bɛ na kɔfɛ an bɛ tɛ sigi an bɛ fɛrɛ ka baro kɛ yɛrɛ de Shaggy, merci. awɔ amina Fati. Agari. Apa tu sih? Ide buri sa. Ide buri. Abe ba. Ide buri. Cena imiri yɔrɔ janya dɛ o ma mila ne hamini baro n'a fɔra ne ka du kungo o kungo mana wuli ne yɛrɛ tɛ se ka foyi dilan o la fo ne terikɛ de ka na ka na ko dɔ kɛ nin ko in bɛ ka ne kɔnɔna fili yɛrɛ yɛrɛ de ne tɔɔrɔ ne bɛ fɛn o fɛn de kɛ a bɛ n'a fɔ ala ɲinɛna ne kɔ ni sɛbɛ yɛrɛ wa ala ma ɲinɛ kɔ ni ala ye diɲɛ fɛn o fɛn kɛ dugukolo in sanfɛ o de kan ka kɛ ala ye e jala ni dalulu ye ala dɔrɔn de b'o dɔn a bɛ k'a di Shaggy ma Shaggy k'e dɛmɛ Shaggy ka cɛkisɛya tɛ wa e ka fugariya tɛ ala dɔrɔn de b'o gindo dɔn ko mana gɛlɛya cogo o cogo ka ni jigi tigɛ ala la ka se nin bɛɛ niveau la a gɛlɛyara cogo o cogo a bila i kunna wari ye magoɲɛlan ye maa si tɛ taa ni wari ye ni ala y'i sɔn mɔgɔ la ka ban min bɛ k'i jugu tugu mɔgɔ tɛ ka bɔ i ka so problème kalama i bɛ ala fo k'a barikada dɔw bɛ yen olu y'a kɛra ye olu ka so a ma kɛ olu ka so bɛɛ bɛ bɔ a kalama mais ala barika la n'i ko diɲɛ fɛn o fɛn Shaggy b'a k'i ye o mɔgɔ tɛ dɔw bolo dɛ a bɛ k'i jala ka da min kan i t'o dɔn ala dɔrɔn de b'o dɔn wa ne kɔni bɛ min fɛ yen ka ni jigi tigɛ ala la ka se nin bɛɛ ma. n y'a faamu mais est ce que o ko in bɛna laban wa. wa e ni ne fila bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a ti laban nka a bɛ ban wagati min na e t'o dɔn ne t'o dɔn ala de b'o dɔn o la n b'a f'i ɲɛna n k'a bɛ ka kɛ ni dalilu min ye e t'a dɔn ne t'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn ni Shaggy bɛna na warimugu compter ka di e ma k'e k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka feere kɛ jɔn b'o dɔn e t'o dɔn ne t'o dɔn ala dɔrɔn de b'o dɔn fɛn min don a ti laban e kelen ni ne a bɛ se ka laban mais n'a nana denw sɔrɔ denw fana ta Shaggy tɛna se k'a bɛɛ ta ne kɔni bɛ min f'i ye ka ni jigi tigɛ ala la i seliko 20 ala fo i k'a barikada a bɛ se ka bɔda ɲuman wɛrɛ di an ma cogoya min na min tɛ nin ye a ka garisigɛ sanuman d'a ma o ka di ne ye i sigi kuma bɛɛ k'i miiri janya k'i jigilatigɛ ala la. n y'a faamu o kɔni bɛ diya ne ye ne bɛ taa sugu la ka na. Bafin? J'ai mal à la tête, voilà. Oh là là. T'as dumuni dɔ commandé an ka dumuni kɛ ouais. Yan'o cɛ ne tun ye kuma dɔ f'i ye an bɔtɔ est-ce que i hakili b'a la. Bafin
aw hakili bala cɛni dun sera k'o ɲɛnabɔ o tun bɛ cɛni ye kosɛbɛ kosɛbɛ walayi Bafi comme courage bi yɛrɛ la et puis fɛn ka di ye e yɛrɛ bolo k'i bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye effectivement ka kɛ ne ɲɔgɔnna ye wari min bɛ ne bolo i yɛrɛ fana k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ kosɛbɛ basi tɛ sini sɔgɔma i bɛna n sɔrɔ yan donc min ne ka nafolo nɔgɔya ye n bɛ t'i n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na nka b'a la dɛ k'a fɔ k'i donna a kɔnɔ ka tila k'a fɔ k'i bɛ segin o tɛ yen k'a fɔ ko a ŋaniya taara i bolo k'i bɛna a kɛ ka tila k'a fɔ k'a ma bɔ o t'a la dɛ i y'a faamu wa n y'a faamu danaya tigɛna ka gɛlɛya fara nɔgɔya kan ne b'a la ne ka k'a ye dɔrɔn baasi tɛ ko nin ka gɛlɛn dɛ Bafin ko nin ka gɛlɛn o ye siɲɛ 3 ye ne de m'a f'i ye ko n b'a la wa ok i jija sini i bɛ na donc an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ e b'a dɔn e ne teri de ne tɛ se k'e jɛ fɛn foyi la e jɛ fɛn foyi tɛ ne bolo a diyara n yɛrɛ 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 de ok merci ala k'a diya ala ye merci Bafin sisan n'an kɔni taara n bɛ min f'i ɲɛna k'a fɔ k'an sera yen ko ka tila ka nimisa walima k'a fɔ n taara fɛn min kama n tɛna kɛ tuguni o t'ale fɛ yen dɛ n'i sera yen dɔrɔn i taara min kama i b'o kɛ jagoya de danaya tigɛna n'i bɛ fɛ ka kɛ waritigi dɔrɔn ye nimisa t'a la nimisa foyi t'a la Bafi a kun man ni ye ka taa ni ye nin fɛ yen mais komi i ye n teri ye i y'a gan kɔ courage b'i la o de kama n bɛ fɛ ka taa ni ye i bɛ fɛ ka kɛ waritigi dɔrɔn a banna ok n'o ko ten problème t'a la don an ka taa Dadi baasi tɛ i n'a fɔ n kun ye min kuma f'i ɲɛna kɔrɔ de n ko n terikɛ min bɛ n kɔ don o don ko fo n ka na i ka yɔrɔ yira la ale de filɛ nin ye a fɔra i ɲɛna cogoya min na a bɛ kɛ ten wa awɔ ni baara nin daminɛna nimisa tɛ a la
jɔrɔ t'a la wa siranya t'a la n'i ko i bɛ segin kɔ ni e ma sa i ba dɔ ma sa i fa bɛ sa ou bien ko wɛrɛ bɛ bɔ a la i ma sigi ni min ye tuma an bɛnn'o kan ayiwa a fɔra cogoya min na a bɛ kɛ ten ɲɛmɛ ji nin na awɔ ɲɛ b'a la jumɛn bɛ a la foyi t'a la foyi t'a la foyi tɛ a la ayi foyi t'a la n bɛna ni muru nin d'i ma i b'i ɲɛ jɔ ji nin na k'i bolo fila kɔrɔ ta ni muru nin ye n'i y'a kɔrɔ ta n'i ɲɛ jɔra fɛn o fɛn na filɛ nin kɔnɔ i b'a gɛn a la n'a kɔrɔ ta na segin t'a la wa nimisa t'a la o tuma minɛ a fɔra tɔgɔ min a ka kɛ ten karamɔgɔ ni ɲɛ bɛ den de la filen kɔnɔ n y'a f'i ye cogoya min na i b'a kɛ ten n'i b'a fɛ ka kɛ waritigi kɔni ye i si kɔnɔ wari min di ba a gɛn a la i bɛ taa ni terikɛ ye so a fɔra i ɲɛna cogoya min na a bɛ kɛ ten